Côte d'Ivoire jamana ka soroko capitale n'o ye Abidjan ye a ye pont 5 sɔrɔ min yɛrɛ tɔgɔ da la Côte d'Ivoire jamana kuntigi la Alassane Dramane Ouattara. A pont sigilen bɛ Abidjan sigida 2 ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye Cocody ani Plateau ye. A kolomokarila sibiri tɛmɛlen bolimafɛnw ye tɛmɛli daminɛ a kan ka ban. O hokumu kɔnɔ an y'an ka kuma galama tegun maa damadɔw la yaasa k'u hakilinataw dɔn a pont kofɔlen kan. Ngesan Kona Jean-Michael ale ye taxi bolila ye. Bon, en tout cas, le pont, il est bien joli. Pour la beauté et autres, c'est bien fait. Mais moi, je pense que... Awo ni pont kura in a ka ɲi kosɛbɛ nka ne tun b'a fɛ u ka pont kura wɛrɛ dilan min bɛ quartier Abata ale ni Port Boué tugu ɲɔgɔn na barisa o yɔrɔ la embouteillage fanga ka bon kosɛbɛ kamasɔrɔ ni pont kura min dilannen filɛ nin ye o bɛ Cocody ale ni Plateau dɔrɔn de bila ɲɔgɔn na. S'il avait fait ça là, pour quelqu'un qui quitte peut-être à Bobo comme ça, qui va à Port Boué, n'a pas besoin d'aller passer jusqu'au Plateau, tout ça là. Mado fɛnɛ ka fɔ la ko ni pont in bɛna nɔgɔyaba de don siraba kan gɛlɛyaw la. Musa Kone jagokɛla don. Non, a ka ɲi a bɛɛ ko de ɲɛna ka bɔ Cocody ka taa Plateau la vraiment o bɛna nɔgɔya dɔɔni yali bɛ taa turu kɛ k'i bɛ taa bɔ corniche la ka kɔ segin ka na o kɔni nɔgɔya la. A don ni maaw yɛrɛ bɛ ka a pont kofɔlen wele ten n'a jɔkun ye yaasa ka siraba kan gɛlɛya yɛrɛ nɔgɔya Abidjan sigidaw ni ɲɔgɔn cɛ. Ali Kulibali ale ye Cocody sigidalama ye a ka fɔla ko pont ko tɛ Abidjankaw la ko kolobaliya ko de ye siraba kan gɛlɛya jubaju ye Abidjan kɔnɔ. Bon, 5e pont ni a bɛna fluidité créer kama sɔrɔ mun fɛ même 4e pont ni pont Henri Konan bɛ di la an tun k'o le fɔ mais embouteillage b'an ka lombe ça veut dire que ne ka min ye Abidjan ta fluidité on n'est pas discipliné sinon pont ko tɛ an ma discipliné c'est tout pont ko tɛ. Kwasi Hervé an ka ale fɛnɛ ka hakilinataw lamɛn. Parce qu'il a été dessus, il est parti accompagner une cliente pour faire l'ambassade de Chine. Ne kɔni jigira misɛnyara kosɛbɛ siɲɛ laban min ni taara ambassade de Chine na n bɛ ka taa clienti dɔw bila n donna embouteillage kɔnɔna na fɔ wagati jan mɔgɔw kan k'a dɔn k'a fɔ ko Abidjan jama bɛ yen kosɛbɛ don o don bolimafɛn kura dɔ bɛ bila circulation na. Chaque jour qu'on se réveille, ça ne fait qu'acheter les voitures. Donc, je vois que l'embouteillage serait toujours la même chose. Abidjan pont 5 min jɔlen filɛ n'a tɔgɔ da la Côte d'Ivoire jamana kuntigi Alassane Dramane Ouattara la a pont baaraw daminɛ a n'a ban cɛ nin y'a san 4 ye bi. Musaka min kɛla ka a pont kofɔlen jɔ o ye sefa wari miliyari 113 ye. Mariam Kuyate ka laseli don ka bɔ Abidjan VOA Bambara tɔgɔ la.